keba jouer kalo tile 15 an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye ale kun welela bisi maaw fɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli min taara ba procureur Ture ale ka yɔrɔ la n'o ye sigida 4nan ye a waati a kun yirala k'a fɔ sa ko a ye kuma fɔ kuma min ni sigana tun bɛ o la kosɛbɛ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ kunungo fana tuguni an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye Musa Mara ye k'a welelen don bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati min ye police cybercriminalité la ko nin ko bɛ tali kɛ ko la min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye ni kɔrɔlen tun ye a ye dɛmɛ ta ka don min ye an balimakɛ Mohamed Yusuf Bacili Arasbach olu ni Ben le cerveau ka taa se maa minɛlen don nin waati na ale ka hakili la a ye dɛmɛ mun d'u ma wa kun y'a ɲini u fɛ fana ko ni Ala sɔnna a ma ko u bɛna lafiya da sɔrɔ fɔlɔ ta kun bɛ tali kɛ o la Zeyina ta ye Musa Mara ko Mali ye juru min ta UEMOA la n'o ye CFA wari miliyari 38 buruburu 5 ye o musaka min n'o taara ta UEMOA sugubulon na n'o ye juru ye juru in kɛcogo Musa Mara ka sɛbɛnni a bɛ tali kɛ o la a y'a yira a ka fasiri la sa ka ni y'a tile 5 ye sɛbɛn kɔni tun bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye juru min ni Mali bɛ ka t'o ta UEMOA la nin ye k'a juru a saracogo o tɛ ale fɛla ye sabula Musa Mara ka fasiri la a ye min sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sira ka kɛba ko min ye musaka ye n'o ye CFA wari miliyari 38 ni tila in ye ko o kan ka sara san wɛrɛ k'a daminɛ ni CFA wari miliyari 29 ye ko b'a yira sa ko kɛmɛ sarada la ko o kɔni 75 Mali bɛna na taa o de sara san wɛrɛ k'a sɔrɔ juru taara ɲina Musa Mara bolo juru in tacogo juru kɛcogo ani bɔrɔkɔ juru in saracogo o ma ale diya wa k'a bɛ dɔ fara jamana ka sɛgɛn kan ale bolo a saracogo in o man ka kɛ tancogo la Musa Mara y'a yira sa k'a fɔ a ka sɛbɛn kɔnɔna kɛba ko min ye nin waleya min filɛ nin ye ni Mali bɛ ka taa juru ta tancogo in na ko n'an tora ta k'an b'an yɛrɛ coron ka taa fɛ san o san wa min ye gɛlɛya ye an bɛ dɔ fara gɛlɛya kan a ko ale bolo min ye saracogo in ye o kan ka filɛlan na Musa Mara ka sɛbɛn na fana ko ale ye min lakɔlɔsi bi Mali bɛ juru min ta k'o sara o ka ca ni a bɛ min di a ka baarakɛlaw ma sara la n'o wari ye a ko kuma na k'an bɛna bɔ nin ko ninnu kɔnɔna waati jumɛn sa min ye jamana sɔrɔ ye ko o bɛna basigi wagati jumɛn ka se ka faamuyali kɛ a ka bataki kɔnɔna na n'o ye Musa Mara ye n'a ye o sɛbɛn nin y'a tile 5 ye k'ale kɔni bɛ bilasirali min di fanga ɲɛmaaw ma u ka miiri ni hakili jagabɔ kɛ juru tacogo la juru min na sa n'o bɛ an kisi janw ma n'o ye jurujugu sarali jan ye an bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min ko baara in sa o kan ka kɛ UEMOA jɛkulu maaw fɛ ale ni diɲɛ serekena ni waribontigiw a ye o de sɛbɛn a ka bataki la kɛba k'a wele kun ye nin de ye bi min ye cybercriminalité kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati kɛba ye yan a bɛ daminɛ brigade la ni brigade banna pewu sɛbɛn bɛ taa procureur fɛ n'o ye PV ale fana b'i wele k'i lamɛn Zeyin ta in fo ni Musa Mara yɛrɛ tilara tuma min n'a ye min ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna kɛba an t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ procureur komi yamaruya b'a bolo n'a ye fɛn ye k'i wele i n'a fɔ Tayiruba ta kɛra cogo min a yɛrɛ bɛ se k'i wele walima ni mɔgɔ taara plainte don a bɛ se k'i wele o hukumu kɔnɔna na an n'a dɔn bi ni Musa Mara lamɛnna n'a sɔrɔ a welela procureur yɛrɛ de y'a wele wa walima mɔgɔ de taara laɲinini kɛ wa o na dɔn ni Mara yɛrɛ sera ye bi nɛgɛ kanɲɛ 10 waati nka ko in an b'a la kɔlɔsi an bɛ dugawu kɛ Musa Mara Ala k'a kisi nin ko ninnu tɔɔrɔ ma kɛba waati in na kiiri tuma bɛɛ a man ɲi kiirilataga man ɲi a ye mɔgɔba ye anw bolo nin waati la a fana ka a lajɛ a ka jini dɔ k'a koliji la yaasa min ye ko ninnu dɔw ye a yɛrɛ ka se ka kisi o ma ka se k'a ka baaraw kɛ maaw mago b'a la ci wɛrɛw la kuma tɛ nin waati in na ale yɛrɛ bɛ taa kɛnɛba caman kan a bɛ miirinaw di a bɛ hakili jagabɔw kɛ a bɛ baaraw kɛ a yɛrɛ k'a ka ko olu tacogo lajɛ o ye anw ka faranga ye k'a fɔ a ye yaasa a bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na a ka se k'a ka baaraw olu fana kɛ kɛba Jene Mara la mun y'an dugu kɔnɔna na n'o bɛ Jene Masuruna na a yera k'a fɔ ko min ye sunga ye bi kɔni olu y'a yira sa k'a fɔ ko degun bɛ olu kan kosɛbɛ u ka donsow sera ka wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri nka o bɛɛ n'a ta u y'a yira sa k'a fɔ u mago bɛ dɛmɛ na dɛmɛ min b'a to nin waleya mun filɛ nin ye bi n'o bɛ ka u sɛgɛn kosɛbɛ sabula kɛlɛw daminɛna kabini dɔgɔkun tɛmɛnen nin waati in na fana dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kalalen don kosɛbɛ
maa ninnu bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ sungaga dɔ ale ye bataki ci ka ɲɛfɔli kɛ ko in na damakasi don ka ɲɛsin ɲɛmaw ma u bɛ se cogo min na k'u dɛmɛ nin waati gɛlɛman in ale kɔnɔna na min ye sungagaw ye u yɛrɛ ka dugudenw an'u ka marabolo maaw u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka se ka u wasa don maa mun na nin waati in na an na se ka ale sɔrɔ sɔɔni sisan k'ale lamɛn sabula waleya in a kɛlen don degun caman y'u bolo kɛba yen fanfɛ bolo yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko yɔrɔ misɛnnin caman bɛ yen an na tila ka an da don a la babu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ bɛ se ka faamuya cogo min na nin waati na an ka taa sungagaw olu fɛ yen. Bi an bɛ arabara yɔrɔ tile 30 sanfɛ walidu mardi le 30 juillet 2025 kibaru min bɛ kibaruya lafiyalen tɛ n b'a ɲini k'u bila den yɛrɛ bi tɛmɛ bɛɛ ka kunnafoni daminɛ hakili ko n'an kuma dɔn halisa k'aw ladɔnniya a ka dɔn terisiw ma taa ka bɔ sunga dara dɛ bi u ye mugu kɛ ni sɔngɔkaw ye mugu kɛ k'a daminɛ 9h 10h 11h mugu tigɛ la donc k'aw ladɔnniya halisa terisiw bɛ sɔngɔkaw dara u ma taa komi an y'a fɔ an ye cogo min na k'a fɔ terisiw bɔra sɔngɔ ni kote saba cɛ ka na fara rapport kɔrɔlen kan min hakili o tɔgɔ tɛgɛ don halisa u b'u dara yen sɔngɔkaw kɔni u yɛrɛ kɔni u jɛnna sɛnɛ kɔ sɛnɛ kɔni jɔra sɔngɔ pewu sɛnɛ tɛ ka kɛ o tɛ ka kɛ embargo total don bi taa mugu yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ mugu kun bɛ ka bɔ o ni kote fila de cɛ mugu kun bɛ bɔ ni dugu fan fila de cɛ donc a kɔni gɛlɛyara mais ala barika basi fɛn min ma sɔrɔ maa mɛ to sɔngɔ kala maa mɛ jɔfi ni kuma bɔ ko la ni kuma cogo ɲinana kuma fɛ a bɛ tila ka dɛgɛ wɛrɛ maa ma sigi ni parce que kɔngɔ damana kungo ye i ti duma a ti bɔ adamaden ka ɲɛnamaya kɛ man di so kɔnɔna na o cogo waati donc wele dalen bɛ bɛɛ ma mɔgɔ bɛ se k'u dɛmɛ cogo o cogo i bɛ se ka wale partager ka se faamaw ma u kɔni dɛmɛ pour que u bɛ se ka bɔ ni embargo dugu in kɔnɔ sɛnɛ kɔni diɲɛ gɛrɛw kɔ parce que danni yɛrɛ tɛmɛn'o kan ka ban donc faamaw ka lajɛ cogo o cogo n'u ye wagalen sɔrɔ u kana sɔn ka dɛmɛ teliyara kunnafoni tɛ k'a fɔ ko kunnafoni kisi fata don ou bien ten kuma don ou bien an b'a fɔ ko mɔgɔw ye jabɔ ou bien ka wele bila ten o tɛ sira tɛ min na fiyewu u bɛ dugu kɔnɔ bagan banabagatɔw b'u bolo baganw kɔni tɛ olu kɔngɔlen don adamaden banabagatɔw b'u bolo k'u tɛ ka se ka furakɛli yɔrɔ la gɛlɛya dan don kɔni gɛlɛya in bɛɛ kun ye pour que u kana se ka don a kɔrɔ kɔnɔ kala bɛna suma fɛnɛ i b'o wo kɔnɔna na kelen dɔrɔn bɛ gɛlɛya ta ni ye commune na o yɔrɔ la yen o wo kɔnɔ ale tɛ dɔrɔn bi min bɛ gɛlɛya ta kuna rapport fila min nana rapport saba plutôt kelen bɔra ɲini rapport kelen bɔra ɲini dangan fɛ u ye ba tigɛ ɲini k'u kundu kan rapport kelen bɔra sabara fɛ sabara yɛrɛ suma man jan k'u kundu kan rapport kelen bɔra bunga fɛ k'u kundu kan bunga ta yɛrɛ mobili yɛrɛ kun b'u bolo wa rapport saba bɛ ka ca ka taa fara kɔrɔlenw kan bi u ye mun kɛ baasi ma sɔrɔ o kɔni mɛ don nka bɛɛ bɛ kɛ position garder o kɔni kɛ bɛ ka embargo total sigi dugu in dara k'o fɔ k'o diya bɛɛ ɲɛ maa si kana o kana se ka kunnafoni diya bɛ ka d'aw ma an mɔgɔ bɛ o kana an balimaw bɔ degun kɔnɔ k'u bɔ gɛlɛya kɔnɔ sinon sɛnɛ kɔni o kɔni o tiɲɛna ka ban yɛrɛ y'a sɔrɔ ne se ka suma da kɛ dingɛ na hali ni y'a sɔrɔ k'a da a sira ɲuman ye bilen u ka se ka bɔ degun kɔnɔ an mɔgɔ b'o de da ni kunnafoni de tun b'an bolo ka d'aw ma bi n'an donna mɔgɔ gasi la u ka yafa ma ni fili yera kuma na damangama tɛ halisa dari kuma bɛ fɔ tɔgɔ la ni fili yera a bɛ hakɛ to asalamu ayiwa keba nin ye sungan ye mun y'a mara la min ye jene ale lamini na degun a bɛ olu kan bi kosɛbɛ u mago bɛ dɛmɛ na yaasa u bɛ se cogo min na ka bɔ degun in kɔnɔna na y'an balimakɛ ka kuma mɛn k'olu kɔni ka samiya don kuma o tɛmɛna ka ban olu mago bɛ mun na sisan kɔni o ye dɛmɛ de ye n'o tɛ hali n'olu ye sɛnɛ kɛ sisan a tɛna se ka ɲɛ u bolo sabula danni ma kɛ a kɛ waati la ka kɛ n'u sago ye marakala pɔn ale kɔfɛ ni o ye pɔnta ye maaw dɔw ye siganama minnu kilomɛtiri 2 ɲugu ale ka taa gudɔrɔn yan fanfɛla la bamancɔya ni wale kɛbaw k'u bɛ munumunu salo la ye dugudenw kɔni ma donsow kɔni olu ye a lakɔlɔsi kosɛbɛ min ye ɲugun yɛrɛ kɔnɔna ye welewelemada kun kɛra donsolakaw fɛ k'a lajɛ sabula duguden caman kun jatigɛra waleya in ale kɛlen na
nka nin waati na min ye bi sɔgɔma yana an ka don kumaw la maa dɔ y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni labɛn dɔw bɛ sen na yaasa ka se ka marakalalan lamini ni pɔnta ninnu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka taa se fo dugabuguw ma k'u bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili baaraw kɛ okumu kelen fana kɔnɔna na sa min ye dugudenw ye olu kɔni caman kun ja tigɛra kosɛbɛ hakilisigi dɔ sera ka kɛ u la nka maa ma se ka baara daminɛ fɔlɔ i n'a fɔ kunungo u kun hakilila tigɛlen don cogo min yan'u ɲɛ ka da maa ninnu kan nin bozokaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko alihamudulilayi min ye juye kalo tile 22 ye kurun kɔni sera ka taa balo di olu ma ala ni armée ka wuli ka jɔ min ye minan ninnu kɔni u bɛɛ lajɛlen tɛmɛna i n'a fɔ a tɛmɛcogo kɔrɔw fɛ fo ka taa balo se u ma o kɛra kalo tile 22 n'o ye juye kalo in ye juye kalo tile 26 tuguni min ye nun bozo ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra tuguni ka se ka balo ta ka taa d'u ma dugudenw ale ni laminimaw olu ka fɔ la wulikajɔw fana bɛ senna a yɔrɔ la lakana bɛ se ka sabati cogo min yaasa maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana o bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa armée ale yɛrɛ bɛ lakɔlɔsili caman na a yɔrɔ la yaasa numubozokaw olu ka lafiya o kana segin kɔ tuguni kolokanikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen ni olu ye degun sɔrɔ nin waati in na sa wolomasiri tabaw olu ni an dɛmɛbaa jɛkulu ka bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna na olu kɔni taara dɛmɛ ta ka di kolokanikaw ma kɛba waleya in kɛra nin kalo in tile 29 kɛra jɛrɛ ye sa kolokani yɛrɛ kafo kɔnɔna na maire n'o ye kolokani commune rurale maire ale yɛrɛ tun bɛ yen maa minnu bɛ yiriwaliko kunna ye ale ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na olu fana ka ɲɛmaaw fana tun bɛ yen ka taa se dugutigilakaw ma ale ni cɛw ni musow wolomasiri tabaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan waleya in kɛkun ye min ye sa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na o fana ka se ka da dumuni dɔw sɔrɔ bɔrɔ 700 malo kilo 10 malo o bɔrɔ 700 o tun bɛ a la bɔrɔ 500 farini na min ye kilo 2 o tun bɛ a la préfet ale maa minnu n'o ye wolomasiri tabaw ye k'u fo kosɛbɛ minisiri bɛ wolomasiri tabaw ka baara kunna k'o fo min ye kɛlɛtigiw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waleya ye n'o bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka don olu ma kolokani kɔnɔna na k'a diyar'u ye a bɛnna u ma nin bɛna n'a to sa olu yɛrɛ kɔni bɛna na u cɛsiri k'u jija kosɛbɛ wolomasiri tabaw u ni kibaruya fɛn fɛn ka kan k'o ta ka o d'u ma u n'u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen baara in a ka se ka sinsin yaasa basigi ni lafiya ka na min ye balo ninnu ye sa olu kɔni bɛɛ lajɛlen dira maaw ma maa minnu n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na halisa armée ka gun kan armée ka kiiriso o baaraw bɛ sen na i n'a fɔ laada la kabini baara in kɔni daminɛna sa min ye kuma ni kuma u bɛ sɛbɛn dɔw ta kunnasininko ta kun ye sɛbɛn 5 ye o de tun bɛ u bolo tribunali ale ka kunnasininko baara la sa min ye Asana Dolo ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka baara in ye ale ni maa 4 magistrat 4 n'o ye finitigi magistraw ye ale n'olu de bɛ ka baara in kɛ sɛbɛn 5 minnu dir'u ma sa maa 11 de nɔ minɛlen don o la sɔrɔdasi ani ni sivili u y'a yira sa ko sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko maa minnu nɔ minɛlen don ni siga kɛr'u la a dɔw kɔni ye kurutu ani namara kɛ o ye sɛbɛn 1 ye sɛbɛn tɔ 4 o bɛ tali kɛ mun na sa o ye ka maaw nɛgɛ k'u b'u don sɔrɔdasiya la k'u ka wari minɛ k'a dun kapitɛni Madu Kane ni ale ye sibititi 3nan ye tribunal militaire kɔnɔna na Bamakɔ yan a ko nin waleya in bɛ kɛ kuma caman olu kɔni ka baara ye sa ka se ka min ye kiiri k'ale tigɛ a tigɛcogo la ka kɛ ni sɔrɔdasiw ka hakɛw ye baara ninnu bɛ kɛ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min na waati bɛɛ maa nɔ minɛlen u bɛ se ka olu lamɛn min ye nin waleya in ye sa n'o ye ka maaw namara k'u kumaniya u ka fɛnw ma ka tila ka layidu kolon ta u ye k'u b'u don sɔrɔdasiya la k'o ye fɛn ye nin waati in na min fana bɛ sen na nka min ye kuraya la sa o ye k'o de k'a fɔ sa ko dɔw fana tun ye layidu ta maa dɔw ye k'u bɛ dugukolo feere u ma olu fana olu karamu min ye Asama Dolo ye a ko sa ko nin waleya ninnu minnu filɛ nin ye ninnu ye waleya jugu ye kuma tɛ nin waati min na Mali bɛ lakanako la maa ka kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan olu tɛ dɔwɛrɛ la nin ko n'a damantan kɔ ka layidu di maaw ma n bɛ se k'i don sɔrɔdasiya la k'i ka wari minɛ i ti don min ye dugukolo k'olu ŋanamu walima ka sɔrɔdasiminɛnw k'olu feere k'olu kiiritigɛlaw u n'u jɔ u jɔyɔrɔ la ale kiiri n'o ye sɔrɔdasiw ka kiiri ale bankun kan ye